Manyana makisa kelente. Nyira kumina genkui. Barsabla. Bomba no kuma do fo. Nimi akili zore bi ko ede. Aba fima biso shininga fima ko zunza. Barsabla nyira nyedi aya ni muso binyo. Ni laba bi muso ta palakata o katana. Atiko. Kamle mine buatu kuna. Alle muso re no ayi. Kati zonwa? Ayi. Mame ko. Kibe mami nga nyindi mi furaga. Odi bigati ke shi. Terege. Terege ani muso binyo. Ni mi jojo la. C'est fini, ni mi muso ta bitana. Sari jo. Ni binya. Ebita to. Na. Ebita to. Ijo. Ako ke ni hakile ke. Mabi ni bege ni dusiwa. Ha? Iba le abi betogo minaka. Iba ketini. Dimbe du la domi. Nugi babo don. Ha dimi wora be kari la de. Obi chay. Wa bi bolo ba kunato bolo kasori maga bana fo. Iyo famu. Ala jinyema jolina. Abi betogo minaka ka keti no wala ka sora makani mangai. Ya famu. Ni be teme afo ina fo abi aramadia ke tomi ngako. Ya famu. Wa bi se ka tiga barola sa. Nyame. Oh. Mera folo. Kakilera dama. Amaka kuna jaya. Ni ntane ni ufoni nyene. Nega nafika ra don nega ba shege ni woglo ni. Atini buko gi faka ko sema atna fo ngal luanze sara ko ngira ko sababu. Ni ko ran kama moinde. Ni bule ba kone nafika ke. Tigi nafiki wala kala tugudi. To khadu so. Ni nasema. Manoko apeka fusa ujango suti bolo emana kleni miso Bro. Hey. Ça va? Ça va. Anyari. Somoko. Ça va. E ka ken? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Quoi bro, mo ko mi no mo ko mi sukoro dola ni tum dogo. Na ka juru te doila di. Bro. Na ka juru o ben. A ben o tara bana men. Nasa. Na ka juru ka dema. Dongo do ya bina koroboro sugoro ni te do koroboro butiki tigi e cigarette kalo mona samba be franyo ko ka dima. Porne tay. Ay sa ko comme ça. Iba vraiment ni c'est na wala ba de franyo ka dima. Dongo di bo o mélange kande fone mo. Ay sa boni c'est na ha ma be dima wala. Hey, Ala sa. Aisha haya ba fo Aisha no nisimu. Na fe kene na ta dima. Yite koroboro ka me nya fo ta koroboro ni tadi. Buru cigarette ateti. Ni wa dum sa koroboro. Bro, che io ero ni tiri sang angana kanyo sa. Ante seri de ne koroboro bamana ante kene de. Salam alaikum. Bato ba somo go. Perase. Aba. Koroboro sardine kele. Sardine kele. Sardine kele. Aban Aku kele. ni No go kele le wi koroboro. ne fa mu to si. Ene bato ma ne ka bato ma. Ne yere ba to bato. Ha. Ne ka wulu ba. C'est la koroboro. Iye mo go yimen. O e ko sardine kele fi. Ani to enundu. E abata. Ha koroboro. Wallahi na adima. Inte. Ajara tere ni kunne adima. Ala ga sugu. Ami. Lila ko nya tere kan tro suku beja. Aywa. Ayo. Wallahi wa kasaka bawo. N'a fɔra dimanche don in anw ka tɔn sara ye hali fila tɛ ne bolo n si so kɔnɔ ne bɛ nin kɛ cogo di i jɔ dɛ est ce que n tɛ taa boliba jugu sago in nɛgɛ ka wari dɔ minɛ a la wari b'a cɛkɔrɔba in kun manoko apeka fusa ujango suti bolo Choupi. Titi. Da Fatuma. Bébé Boliba. Boliba kadnesa Boliba. Yere dumay ko dugu. Ka fama ɲɔgɔn ma ta i b'o waati dufili kɔnɔ. C'est-à-dire di boro yi tege fenim kala. Tege shone shi. Ani sen shone shi. Bela jiri la kinjo. Jani kali Boliba. Kan sigi wa? Kan sigi ke. Ni so te so kɔnɔ. Ngone de tanga duyi. Ne Boliba mi ne tan o de bi ke. Ina ko abene mi de la tulo. Ana foti. Chupin.
Mon bébé, il m'a donné dimanche ton sigi de b'an bolo. Ne mago kun bɛ wari dɔɔni dɔrɔn de la. A ma ca kosɛbɛ. Boliba. A fɔ si bɛ n'a tɔmɔ minɛn kɔnɔ. Yɛrɛ dɛ. A bɛ komi o kɛra ka ban. Ne kun b'a dɔn k'i bɛ nin ɲɛnabɔ. Wa saba dɔrɔn a ma ca. Boliba. E kɛlen k'i kɔ don kuma na wa saba fɔlen. Mais wa saba ka ca i taara e ɲɛna ko ne bɛ wari sɛbɛn de. Wa saba ka ca ne ma. Han? I bɛ fɛ k'o de fɔ ko wa saba ka ca ne ma. A ka ɲi a to yen. A to bɛ kuma. E supi. Voilà supi. Voilà. Kɛmɛ min filɛ nin ye walahi. Ka mun kɛ na? Nin kɛmɛ naani walahi nin ye sokɔnɔna ani kamala o de nin kɛmɛ naani kelen ye. Ne ka sira t'o la. Ne ko i ka wa saba de jaa n bɛ n ka tɔn sara. Banda Kɔrɔbɔrɔ ni fɛn sasi jumɛn ta? ne ko ne y'a ka butigi don wa e y'a ka butigi. Mais ne nana k'i ka fɛn juru donna n bɛ tila ka wari d'i ma mais deni bɛ na. C'est forcé ne y'a ka juru don i la wa? Mais an ye teriw de ye sa. La ilaha illallah. Kɔrɔbɔrɔ bamanan teri ne y'a ka teri tɛ ye de. I y'a bɛ ne ka juru ko la ne y'a bɛ n ka feere kɛ ne ye teri ti. Donc ni y'a faamu sisan c'est-à-dire que deni ka ji de sa kɛ. Hey a mana mɔgɔ fila ye ka mugusi magasi a b'a fɔ ko a bɛ ɲɔgɔn. Hey Kɔrɔbɔrɔ. kana ne ka kɔnɔna ɲagami dɛ. E bɛ ne dɔn yɛrɛ bɛ ne dɔn ne ko de ye sa kɔrɔbɔrɔ. Kojugu. Kɔrɔbɔrɔ ni n'a ka di i tile ka fɔ n ye sa ne b'a la ka di ye o. A ko ne bɛ kɔlɔsi kɛ dɛ. Kɔrɔbɔrɔ wa ye jateminɛ de kɛ. Nin tɛ nin. Walahi ne y'a ka diɲɛ latigɛ de don. Batɔma. Ni. La ilaha illallah. Ne bɛ nin fɛ de. Bon a filɛ ni fa ni an ka dutigi de. Ayi a ka wolowolo fa. A bolo fa. A ka dutigi ne bɛ so min kɔnɔ luwanse la o so ye nin fa ta ye o. Bon n'i bɛ nin fɛ sisan kɔrɔbɔrɔ ne bɛ nin dilan ka d'i ma sur place mission accomplie n ma ko i k'a d'i ma. Sɛbɛ sɛbɛ. Cɛ bɛ ne dɔn sa n tɛ to ka fɛnw k'i yɛrɛ ɲɛna yan. E y'a kun ko nɔnɔ mugu ni dumuni. Ani sukaro ani i bɛ tulu fara kan parce que n kan ka taa n ka dɔ fɛ. Tulu. Ne y'a ka tulu denmisɛnninw a bɛ tulu ɲagami. Ayi a filɛ nin i kɔrɔ yan nin voilà bleu in. E y'a taa tɔgɔ yɛrɛ dɔn. Bon e y'a ka taa. Voilà. Mais Batɔma ani ne ka ko wa ka. Kak. Cɛ i kɛ pour ça c'est une kak. C'est une petite mission. Je vais régler ça. N'a ɲɛnabɔra fɛn fɛn butigi kɔnɔ e y'a ta. Écoutez hein. A ka haramu n'a ta. I kɛ pewu. Ne y'a b'a d'i ma gratuit. Mission accomplie. Ha. Ne de côté. Bamanan kɛ. Ne ka cɛ. La ilaha illallah. Tarafatani bile hakimile ma unka. Hey. Gonga jati. Denmisɛnnin duuru. I b'a dɔn ne ka so yan location si ma sara fɔlɔ wa e yɛrɛ fɛnɛ kan ka wari sara kalo la mais ne b'o to yen o kama e kan ka 400 minɛ. I bɛ k'o to i ka nafa de kama. Ayi n'a fɔ ne ma kɛ taa tɛ ɲɛ sa Supi. Ne kɔni tɛ 400 minɛ n'i bɛ dɔ fara kan n'i t'a fara kan fana i k'a to yen n tɛ 400 n bɛ mun ye nin na. E Supi nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun. O ma Boliba e bɛ ka ne filɛ jɔn ye de e bɛ ka ne filɛ mun mɔgɔ modèle i ɲɔgɔn b'a di ne ma 100 140 i ko ne ka cɛ min to yen nɔ u b'a di ne ma 100 de. O to yen sa o t'i ma ɲɛnama ye o nka nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ kɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kun bɔ. N'i ma ɲɛnama tɛ kuma min na ka na wa saba de yan nɔ. Ni minɛ sa. Ne tɛ nin fɛ. Nin jan. Supi ala ne ka finmani kale. Finmani t'a la dɛ. Supi. I kɔni i k'a bila i kunna k'a fɔ bi ta ko bi ta ɲɛ frontière fermera. Ayi o tɛ kɛ fiyewu. C'est-à-dire que mun n'a ye démarche kɛ quoi nɛnɛ de bɛ garder quoi. Ala a ye nin frontière kelen min yɛlɛ hali ni ne ka frigo ni n ka télé bɛ taa nin frontière ko kɔrɔ nin min yɛlɛ a y'i ka frontière datugu o tɛ n salen kɔ yan nin frontière min yɛlɛ dɛ faut que nin ka yɛlɛ nin. Funɛ. Ko n welela de sisan
c'est-à-dire que ko jamana dɔ frontière de datugulen don k'a kɛra tɔɔrɔ da dugu ayi o tɛ ɲuman ye frontière datuguli tɛ ɲuman ye a ma nɔgɔn koyi jamana kɔnɔden bɛɛ de kan ka wuli k'i jɔ k'o kunbɛn o tɛ ɲuman ye o ma ɲi jamana kodi sa Batɔma fa i muso labaara fɛ bi n sɔrɔla ka yiri ninnu sɔn kɛ ni yɛrɛ ni yiri bɛ fɛ ka sa de o ka sɔn o ka ɲi komi tile bɛ ka kɔrɔ ka dɔn mun bɛ fɛ ka sɔn ne bɛ kɛ de ma kɔnɔ mun ko la sa sugu taga bɛ kɛ cogo di wari kɛ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔli a tɛ ne kun sugu taga n'a bɛ taa sa e ko dɔrɔmɛ kelen tɛ n'a bɛ san cogo di i yɛrɛ k'i jija ka bitɛn lalaga cogo dɔ la sa hali dɔrɔmɛ kelen a tɛ kun n'i y'a dɔgɔ ɲɛnama naani n tɛ wari sɔrɔ wari min bɛ n bolo n y'o bɛɛ di ma nasɔngɔ ko ban wa wari foyi tɛ ne kun n sutura sa wari foyi tɛ kun fɔ dɛ a lajɛ yɛrɛ de k'i sutura i ma fɔ k'i sutura de n b'i sutura i tɛ pewu mais ni ala ma basi wɛrɛ kɛ ma dɔ wɛrɛ dɔn dɛ Batɔma bɛ dumuni kɛ k'a fa tɛ mɛ min lalaga dɛ Batɔma b'o de dun e ma kɔnɔ k'i sutura ni Batɔma fara o tɛ suturali mais kana fɔ ko dumuni bɛ dumuni tɛ parce que n'i ma nasɔngɔ bɔ dumuni tɛ kɛ ne b'o kɔni dɔn i bɛ min lalaga k'o di Batɔma ma dɛ an bɛ jɛ k'o de dun muso yɛrɛ mana kɛ k'i tɛ cɛ sutura ka ban an b'a dɔn ni gɛrɛ la cɛ ne kan ka zikiri kɛ Music. Jie bisoe, bekatani noe, kanuke wasokoe, kaburu de yalae.